أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على البشير النذير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. wala nyuman do foli ani tamni ante sengante nyine ko kerengere aw ye sanga ani wati balajele aw munu ba kabaro bla ka usokolin to shirif lala maliko no fokata se maliko ka ambe kisi nema de la ala fe ala ko chama jidi nini aw kelengele balajele nga sanga ani wati balajele ina fo la dala anga jem kan mandi keneka ladabu kene nini aw amse ga family soro anga demba ya wala mon sogo ina fo islamia dine ya la nyini an fe chogomna jogo nyuma mi se ga sabati anga sikidaw konnana an kelengele na balajele nga demba ya konnana ananga malimatu bawde be nyogon fe halibi anga malimatu folo bi jem kan hokum konnana madame Sinayogo Seyda Jamilatu Damele. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kon baisiti la amalatam ay bismillah nga keneka alhamdulillah fogata se anga melmatuma madame Boire Seyda Fadimata Yatara. Seyda Fatima, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kon baisiti la basfiti amalatam mashallah bismillah sahab o kadara konna na bi amina masala babu minka o de bi talike ka glani ke adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka islamia diinɛ a ye fisamantiya min fɔ a la kuranɛ o bɛ min fɔ an ɲɛna glani na ani an ka kira b'a kisi ani nɛɛma b'a ma jogo ɲuman o bɛɛ lajɛlen bi ta ale min fɛnɛ yɔrɔ la ale fana ye ladilikan jumɛn di anw ma ka d'a kan an da selen filɛ nin fɛn min ma a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka diinɛ kɔnɔna na an ka sociétéw kɔnɔna na o la Seyda Jamila i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye n'a fɔra ka dilanni kɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ laɲini jumɛn b'a la kɔrɔ jumɛn b'a la. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمت تغني الله في كبو شيطان تورو مكان سنسني مسا توي مسا مني على دي آدم ننا بالما كصلاة كي على كلا كمية تيرو ناسو هرما ناسو مكسان مو بلا جلي على كنما كا وبلا جلينغا ni wakati na ambe foli ke an lameli jekulu bela jele na mali kono fo mali ko kan munu sigleme ni sanga ngono ku so anga tele jabaran na nga foli bo bela jele ni an sigle anga ladam kenaka alhamdulillah seda ka ngali ko bende me otman ben ni ata ka laje basro ben ale herede suluhu huwa khayrun ben herede sabla ben na asabati da yoro iba soro o yoro de be ke yoro korotale o yoro de be ke yoro darajale wa o yoro de be ke yoro ye jama bi yoro min kan wa suluhu fana abi yoro iba soro kanu dafalen be wa bi yoro iba soro fe dafalen be wa bi yoro iba soro here fana dafalen be nala ka je yiwa alhamdulillah anye family soro ni wala nuna amado jiebe wati mina bi kerengere nyala anga jamana be yoroni mina bi anga sigidaw konnana anga du konno la mako be glani na kosebe adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka da ka fongo ɲɔgɔn yaw cayalen do jugu yaw cayalen do bɛnbaliyaw cayalen do kosɛbɛ o kadara konnana an bi an ɲɛsin an ka malimatu ma an b'a dɔn silamɛya diinɛ ale de ye diinɛ ye diinɛ min be fara ɲɔgɔngali kɛ ɲumanya ni hɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen na ka da kan alkuranɛ sanuma fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na mumini ni bɛ ɲinini kɛ dɔrɔn i b'i ɲɛsin kuranɛ de ma o kumana kuranɛ ayaw bɛ mun fɔ an ɲɛna dilanni na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ Muhammadul Mustafa kisi ani nɛɛma b'a ma ale fana bɛ jumɛn fɔ an ɲɛna Seyda Fadima. Ayiwa alhamdulillah rabbil alamin ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Seyda an b'i fo i ka ɲininkali sanuman na i y'a fɔ cogoya min na ka bɛnɲɔgɔnya don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala ye an yamaruya n'a ye
wa a y'o de ɲini an fɛ a y'a fɔ an ye fana ko de ye hɛrɛ ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan a y'o fɔ a ka suraba dɔ kɔnɔ n'o ye suratul nisa ye a aya 114 ba'da auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim la khayra fi kaseerin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nutihi ajran aziman sadaqallahu alazim ala kuma na kan sura bayin konnana ako adamadenw ɲɛ b'a la aw ka ɲɔgɔn dalajɛ caman caman bɛ yen karisa a ye na an ka taa yan fɛ a ye na an ka taa yan fɛ an ka taa sigi bɛ yan fɛ an ka ɲɔgɔn dalajɛ yan fɛ tɔnsigi ni pariw ani pariw o ɲɔgɔnna caman bɛ yen ko mɛ ko hɛrɛ t'a si la dɛ ko fo n'a kɛra damadɔ ye a ko a fɔlɔ ye jumɛn ye illa man amara bi sadaqatin fo n'a kɛra mɔgɔ min ye jama fara ɲɔgɔn kan a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka saraka bɔ an ka yatimadenw la hinɛ an ka fantanw la dumuni donc o kuma bɛ fɔ yɔrɔ minnu na o kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na hɛrɛ ma yɔrɔw ye ko walima aw ma'rufin walima ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan i bɛ ala ta f'u ye nin de ka di ala ye nin man di ala ye a ye nin kɛ a ye nin to yen o fɔ yɔrɔ o fana ye yɔrɔ hɔrɔnman dɔ ye donc o ye wajulikɛyɔrɔw ye o ye wajulikɛyɔrɔw ye ani ladilikan bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ kuma ɲuman yɛrɛ bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ o y'o yɔrɔw ye a sabanan aw islahin bainan nas walima ka bɛn don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sinjima filaw fɔra ɲɔgɔn kɔ du kɔnɔ a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka t'u kan bɛn balimaw fɔra ɲɔgɔn kɔ cɛ n'a muso fɔra ɲɔgɔn kɔ den n'a masa fɔra ɲɔgɔn kɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan dɛ k'olu labɛn k'olu kan bɛn dɛ k'o de ye kɛnɛw la wasalen o de ye kɛnɛw la belebele o b'a yira k'a fɔ seda bɛn ye fɛnba ye dɛ e ma ye ka dilani don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛnba de don sabula ale de b'a to mɔgɔw yɛrɛ bɛ fanga sɔrɔ n bɛ nin kisa fɔ o yɔrɔ la n'o ye cɛkɔrɔba n'a denw ye cɛkɔrɔba tuma min na a ka fatuli waati surunyara a nana denw fara ɲɔgɔn kan a ko a ye na yan nɔ a nana bere dɔ ta ka kelen kelen di u bɛɛ ma k'u k'a kari kuma lasurunya kama bɛɛ y'a ta kari yɔrɔnin kelen mɛ a tilala ka bere ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ siriba kelen k'a d'u ma k'u k'a kari u bɛɛ y'u seko bɛɛ kɛ o ma se ka bere nin kari bon a ko n b'a yira aw la dɛ nin de ye bɛn ani fara ɲɔgɔn kan nin de y'o nafa ye o b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔw cɛ bɛnna yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ fanga sɔrɔ u bɛ hɛrɛ sɔrɔ u bɛ nafa sɔrɔ wa a tilala k'a fɔ aya in na wa man yaf'al zalika ibtigaa mardati llahi wali mɔgɔ min ye nin baara ninnu kɛ baara min sitera nin ye kɛrɛnkɛrɛnna ka mɔgɔw cɛ bɛn ni mɔgɔ min ka baara kɛ n'o ye fasawfa nutihi ajran aziman n'ala sɔnna ma o bɛna saraba de sɔrɔ a la o kɔrɔ ye mɔgɔ mɔgɔ ka baara de ka bɛn don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ sara b'i ye min ka bon kosɛbɛ o kɔfɛ tuguni alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale fana kumana kosɛbɛ bɛn don ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a fɔ a ka hadisa sanuman dɔ la aka ala ukhbirukum bi afdal min darajati siyam was salati was sadaqa qalu bala ya rasulullah qala islahu zatil bayni iza taqata'u hadithun sharif ala kira ko kisin ne bana ka so mɔgɔw kan ako a ta to n ka baara dɔ f'aw ye wa baara min n'a nafa ka bon ni aw ka sun ye a nafa ka bon n'aw ka seliw ye a nafa ka bon ni hali aw ka sarakabɔw ye o ko ala kira o f'an ye an t'o dɔn a ko o de ye bɛn don ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ seda bɛn don ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ koba de don dɛ tuma min na mɔgɔw farala mɔgɔ min bɛ mɔgɔw dilan e k'a dɔn k'i bɛ baaraba de la dɛ baara min n'i bɛ nafa sɔrɔ a la diɲɛ la yan walahi hara fana i b'a sɔrɔ a la nin de tun ye dakurunya fila ye an ye min fɔ bɛn dalilu la Seyda an b'i fo k'i barikada i ka nin walawalali sanuman ninnu na nka i ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ne ye tɔm sigi yɔrɔ dɔ kan i ko alakira ka nin hadisa in na sisan ko kisi nɛɛma b'a ma ko a bɛna fɛn fɔ silamɛw ye fɛn min daraja ka bon ka tɛmɛ hali ni seli ni sun kan donc fɛnw bɛ yen nɔ minnu daraja ka bon ka tɛmɛ o kan ka d'a kan n'i y'anw yɛrɛ ɲininka anw yɛrɛ fɛ n'i selila ka ban walima n'i sunna ka ban dɔrɔn o y'a ko bɛɛ bannen Seyda a bɛ ten koyi
ka bɛn don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a nafa n'a daraja o bonyana ka tɛmɛ seli ni sunga an k'a dɔn k'a fɔ diinɛ tigi de y'a fɔ n'o ye min yamaruyara ka diinɛ in ɲɛ lase n'o de ye an ka kira Mustafa ye ale de ye ni hadisa in fɔ kisi ni nɛɛma b'a n'a ka somɔgɔw bɛn don ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ koba de don dɛ hali quartier kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'ale ka baara de kɛra ka furuɲɔgɔnw cɛ bɛn ka balimaw cɛ bɛn ka den ni masaw cɛ bɛn bonya kan ka da kan dɛ sabula a bɛ baaraba de la baara min n'a ka d'a la ye wa a daraja ka bon mɔgɔ si kana saliya o la bɛn don ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲumanba de don an bɛ Ala deli hali bi Ala k'an ka wulikajɔw bɛn ani kelenya sabatili mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a an kunda Malimatu kan Seyida Jamila an kɛlen kɔ ka bɛn yɛrɛ nafa min b'a la a fɔ an kɛlen ka bɛn yɛrɛ kɔrɔ faamuya kuranɛ ye min fɔ an ɲɛna an y'o fana lamɛn sisan hadisa fana ye min fɔ an bɔra k'u bɛɛ lajɛlen dɔn donc nafa jumɛn fana bɛ sɔrɔ dilanni na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se bɛn ma alhamdulillah sida ka ɲininkali diyara n ye i n'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ suratul hujuratu la a ko innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum a ko silamɛ bɛɛ lajɛlen aw ye balima kelenw de wa a ye bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye silamɛya balimaya ye a ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ sabula bɛn sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ Seyida a bɛna ni hɛrɛ caman de ye ni bɛn sabatira silamɛya kɔnɔ a bɛ kelenya sabati a bɛna ni kelenya ye wa bɛn fana n'a sabatira an ka sociétéw kɔnɔ i n'a fɔ an ka du kɔnɔnaw na Seyida i ɲɛ b'a la a bɛ tila ka adamadenya ɲuman a bɛ tila k'o di an ma o tuma siranya min bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya la ni bɛn sabatira i b'a ye o bɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ kelen a bɛ tila an bɛ ɲɔgɔn minɛli min kɛ tiɲɛ yɛrɛ kan ani hinɛ i b'a ye ne bɛn sabatira o ɲɔgɔn minɛ fana o bɛ tila tuguni o bɛ sabati du mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tila ka tuguni a bɛ tila ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani tɔɔrɔ ɲɔnini a bɛ tila k'o ɲɔni a bɛ tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an cɛ la ni bɛn sabatira tɔɔrɔ bɛ taa ka bɔ du kɔnɔ bon sisan ni bɛn sabatira hali baaradaw la i b'a ye baarada a bɛ hɛrɛ sɔrɔ wa baarada a bɛ yiriwa ka sababuya kɛ mɔgɔw ka bɛn ye ani ɲɔgɔn kanu sabula n'i ko k'i b'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ ɲuman tɛ sɔrɔ fiyewu fo n'a kɛra bɛn ye wa adamadenya yɛrɛ fana ɲuman tɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ du kɔnɔna na a tɛ sɔrɔ hali kin kɔnɔ fo n'a kɛra bɛn ye n'aw bɛnna i b'a ye ɲɛtaga sini ma o de bɛ sɔrɔ aw ka ko la ɲuman na ani hɛrɛ la wa bɛn fana bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ adamadenya ɲuman o danaya sira kan bɛn bɛ kɛ sababu ye ka danaya sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ bon ni bɛn kɛra sababu ye ka danaya sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma furucɛ bɛ da a muso la a sababu bɛ kɛ bɛn de ni cɛ ni muso bɛnnen don danaya bɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ furu kɔnɔ cɛ bɛ da muso la i n'a fɔ muso yɛrɛ fana bɛ da cɛ la cogo min o tuma furu ɲɔgɔnna fila Seyida ni olu dara ɲɔgɔn na i b'a ye u ka furu bɛ kɛ basigi kɔnɔna na ani a bɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔna na a bɛ kɛ bɛn kɔnɔna na a bɛ kɛ kelenya kɔnɔna na olu ka furu bɛ kɛ furu hɛrɛma ye ani furu ɲuman furu min ne tɛmɛsenna b'a nege minɛ i n'a fɔ sigibaga b'a nege minɛ cogo min wa a b'o cogo kelen na ni bɛn sabatira fana i b'a ye a bɛ farafarali o min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye o bɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ farafarali o tɛna sabati an ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu o bɛ bɔ yen ka sababuya kɛ bɛn ye bon a b'o cogo la fana dilanni n'i y'a ta k'a lajɛ kira ka hadisa dɔ b'a fɔ kisi ni nɛɛma b'a ye a ko asuluhu jaizun a ko bɛn yɛrɛ de a dagalen don a ka kɛ silamɛw k'a kɛ u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na ni u bɛnna i b'a ye k'a fɔ jugu tɛ s'u la wa n'u bɛnna i b'a ye k'a fɔ olu ka dɔgɔya bɛɛ i b'a ye n'u bɛnna o bɛ se caman na o tuma ko fɔlɔ kɛra bɛn ye bɛn min n'a bɛ ka a naamu haramu kan
o de ti bɛn mɛ na a b'a kɛ halala kan i n'a fɔ ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye ka ɲɔgɔn yamaruya ka bɔ wali jugu la ni bɛn min bɛ k'o kan k'i k'a ye ko o bɛn k'o de bɛ kɛ hɛrɛ ye wa o bɛn o de bɛ kɛ hɛrɛ ye ani dɛmɛ ani ɲɔgɔn kanu ani ala ɲɛsiranya o tuma o bɛn o de bɛ hɛrɛ wele du kɔnɔ wa a bɛ hɛrɛ fana wele an ka kinw kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ hɛrɛ wele an ka jamana kɔnɔ cogo min sida a b'o cogoya kelen na hali an bɛ yɔrɔ min ko bi na Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ko bɛn ka sabatira an ka jamana kɔnɔ i b'a ye an mago bɛ hɛrɛ min na an bɛɛ lajɛlen an b'o sɔrɔ an bɛ wasa n'o ye bon o hukumu kɔnɔna de la a Seyidu Sɛrifu Usumani Madani Hayidara o tuma ale ma sigi fiyewu fo tuma bɛɛ a ka weleda kan bɛɛ lajɛlen de kɛra silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa an ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa an ka bɛn o tuma n'an bɛnna i b'a ye an fanga bɛ se o tuma an bɛ se ka ko caman kɛ ale ka weleda kan bɛnn'olu ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sija ani kɛnɛya Ala k'o d'an ma. Alhamdulillah an bi an ka malimatu fo Seyida Jamila Danbele i ka nin kɔrɔfɔ sanuman ninnu na nka Seyida an b'a ye k'a fɔ an ka nin waati ninnu na i b'a ye mɔgɔ caman de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ diinɛ yɛrɛ wele u yɛrɛ la i b'a sɔrɔ olu ka lamagalamagaw ka kumakanw an'u ka kɛwalew a bɛɛ lajɛlen bɛ taamasere kɛ ka taa bɛnbaliya walima tiɲɛni ka ɲɛsin mɔgɔw ma olu ka wuli ka jɔ u ka kumakanw hata u ka baaraw a bɛɛ lajɛlen bɛ taamasiyɛli kɛ farali de la ani bɛnbaliya sinsinli sigidaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw mun bɛ fɔ olu ɲɛna. Alhamdulillah i y'a fɔ cogo min na o mɔgɔw olu kuma bɛ ko olu fɛ de et puis u b'o waleya minnu na u b'o olu dabila sabula mɔgɔ n'i ka baara kɛra waleya dɔ ye waleya min na a man ɲi ni a bɛ tiɲɛli kɛ silamɛya kɔnɔ a bɛ tiɲɛli kɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ e tɛ se ka wele ko silamɛw e kɔni e bɛ wele de tɔgɔla tɔgɔ min e yɛrɛ i t'a dɔn e bɛ wele o tɔgɔ de la sabula silamɛ ale tɛ tiɲɛli kɛ wa silamɛ tɛ tiɲɛli fɛ o tuma silamɛ tuma bɛ daiman ale bɛ don hɛrɛ de kɔnɔ a bɛ don ɲuman de kɔnɔ a bɛ don bɛn de kɔnɔ o tuma ale yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen ye ɲuman de ye fɔ ni a dɛsɛra min na. An bɛ Ala deli hali bi faamuyali ko ɲuman Ala k'o di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma nin kɔfɛ an bi an kunda malimatu kan Seyida Buhari Madame Buhari an kɛlen ka bɛn ani dilanni fisamantiyaw dɔn walima nafa minnu b'a la o tuma i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye bɛnbaliya yala kɔlɔlɔ dɔ b'o fɛnɛ kan an ka société kɔnɔna na walima diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na wa. Ayiwa Ala k'an bɛn sababa ma Seyida an b'i fo i ka ɲininkali sanuman in na bɛnbaliya kɔlɔlɔba de b'a la sabula ni bɛn tɛ yen foyi tɛ yen kabila fɔra ko asulu khairun o b'a yira k'a fɔ bɛnbaliya sharru ni bɛn kɔni kɛra hɛrɛ ye yɔrɔ yɔrɔ bɛnbaliya o ye bɔnɛ de ani halaki ani segin kɔ taa ɲɛ t'a la o de kama a fɔra ko bɛnbaliya ale de bɛ dili kɛ n bɔra ka hadisa min fɔ sisan n'o de ye ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyam wa salat wa sadaka kalu bala kala islahu zati bayni o hadisa in na nasira wɛrɛ la a ko fa inna fasadu zati bayni hiya al halika k'i k'a dɔn mɔgɔw yɛrɛ farali ani u ka dɛsɛ ka bɛn ko de ye dilikɛlan de a ko hadisa la la aqulu takhluqu shar walakin takhluqu din rawahu Abu Dawud wa Tirmizi ko mɔgɔw ka dɛsɛ ka bɛn dɛ ko dilikɛla de don ko dilikɛla min don a tɛ kunkolo di dɛ a bɛ diinɛ de di bɛɛ de kan ka sira bɛn ka diinɛ di a bɛ diinɛ di i b'a fɔ lamu quoi i b'a fɔ lamu o kɔrɔ a b'i ka diinɛ di k'i ka limaniya di e kɔni bɛ yen dɔrɔn mais bɛnbaliya min b'i bolo du kɔnɔ dɛ a bɛ ka diinɛ bɔ yen pewu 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 o de kama an kan k'an janto nin na kosɛbɛ an ka dubaw kɔnɔna na mun de y'a to dubaw yɛrɛ barika banna sisan mun de y'a to dubaw tiɲɛna bɛnbaliya dɔrɔn de don sabula ni bɛn kɔni bɛ yɔrɔ yɔrɔ o ye fanga de o ye hɛrɛ de mais ni bɛnbaliya nana du tiɲɛna
jango an kan ka sira bɛnbaliya ɲɛ sabula k'a b'an ka diinɛ tiɲɛ adamaden n'i ka diinɛ tiɲɛ n'i bolo mun de b'i bolo lahara o tuma an k'an yɛrɛ kisi o ma wa o kɔfɛ tuguni n y'a fɔ cogoya min na a bɛ fanga bi bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko fanga tɛ yen taaɲɛ tɛ yen ala b'o fɔ an ye a ka suraba dɔ kɔnɔna na a ko waati'ullaha wa rasula wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihakum wasbiru inna allaha ma sabirin ni aya in kɔnɔna na ala b'a fɔ an ɲɛna ko an ka ala bato wa an ka ala kira kisi ni nɛɛma b'a n'a ka somɔgɔw ye an k'o fana bato wa k'an kana an k'an jija an kana fara-fara dɛ ko n'an fara-farala n'an ma bɛn an kana bɛnbaliya an kana don an ni ɲɔgɔn cɛ an kana kɛlɛ an ka fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra dɔrɔn an bɛna fara-fara n'an fara-farala an fanga de bɛ ban sabula fara-farali bɛ du o du kɔnɔ o du u tɛ se ka koba kɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'a fɔ tan dɔ b'a fɔ n t'a kɛ tan dɔ tɛ sɔn dɔ bɛ muruti dɔ bɛ du o du kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ aw ka ko a bɛ segin kɔ de a tɛ taa ɲɛ dɛ o tuma bɛnbaliya kɔlɔlɔba de b'a la sabula a bɛna aw barikaw ban wa o kɔfɛ a fɔra ko bɛn de ye hɛrɛ ye o tuma ni bɛn ye hɛrɛ ye bɛnbaliya kɔni o tɛ hɛrɛ ye dɛ an bɛɛ lajɛlen ka hakili t'o la an ka duw kɔnɔ musow n'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'an jija fo mɔgɔ de ka sɔrɔ an na min bɛ bɛn don duw kɔnɔ hali musow ka kɛ dilannikɛlaw musow ka kɛ dilannikɛlaw hali ni du cɛw dutigiw n'olu ma ɲɔgɔn faamu anw ye muso ye fo dɔ de ka muso kelen de ka ye dɛ min bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan nka Seyida an ka sigida kɔnɔnaw la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la duba kɔnɔnaw la i b'a sɔrɔ a ka ca la an balakaw olu yɛrɛ de ye tiɲɛli kɛbaaw ye o ye tiɲɛ ye balimayaw ni ɲɔgɔn cɛ sinjiyaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ kɛ muso bɛ se k'a dilan mais i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ ɲuman yɛrɛ tɛ bɔ ale da kɔnɔ fiyewu wa a ka kɛta si tɛ fɛnɛ tɛ ɲuman ye o ye tiɲɛ ye aw mun bɛ fɔ sisan olu ye min bɛ fɔ u ye o de ye u k'a bila u kunna ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni bɛn tɛ yen foyi de tɛ yen nɔ o de kama ala kira ka hadisa dɔ bɛ kisi ni nɛɛma b'a n'a ka somɔgɔw kan a ko a b'a fɔ walahi la tadkhulul janna a b'i kali de ko walahi la tadkhulul janna ko n ye n kali aw si tɛ don alijinɛ kɔnɔ hatta tu'minu ko f'aw ka limaniya de wala tu'minu hatta la tadkhulul janna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu wa k'aw tɛ limaniya fana sɔrɔ dɛ ko f'aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ ye n'aw bɛ fɛ aw ka limaniya sɔrɔ f'aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala udullukum ala shay'in iza fa'altumuhum tahabbtum ala kira ye docteur de a tilala ka bɛn yɛrɛ sira de ala kira de y'o yira adamadenw na a ko n'aw b'a fɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ aw bɛ mun de kɛ aw bɛ kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma ni hadisa in kɔrɔ bɛ fɔ tuma bɛɛ mɔgɔ caman b'a fɔ k'a ye salamu di ɲɔgɔn ma o b'a la mais salamu min ko do dɛ o ye kisi de o kɔrɔ aw kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ aw kana ɲɔgɔn juguya aw kana ɲɔgɔn labila n'o kɛra dɔrɔn aw tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ne y'a mɛn don o don ko e ye ne kɔrɔfɔ n bɛ k'i fɛ wa a ka gɛlɛn o tuma pour que bɛn kana duw kɔnɔ fo an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ fana o de b'a to bɛnw bɛ na o tuma bɛnbaliya kɔlɔlɔba de b'a la ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma amina ya rabi an bɛ ala deli hali bi an ka sigidaw kɔnɔna na ala ka dilaniw sabati ala ka bɛn sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana in kɔnɔna na nin waati ninnu na o tɛmɛlen kɔfɛ an ka malimatu Seyida Jamila ka da waati n'a cogoya kan o kumana weledakan jumɛn b'e bolo ka lase an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ an filɛ nin waati min na a ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka jamana bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ a ma nɔgɔn fiyewu ma weledakan jumɛn b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la dilanni na anw ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigidaw kɔnɔna na an ka sociétéw kɔnɔna na baarakɛyɔrɔw kɔnɔna na balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka dakuruɲɛ la damadɔni jumɛn fɔ an lagɛlibaga bɛɛ lajɛlen alhamdulillah weledakan min b'an bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ma sanga in na an k'an jija ka bɛn sabati anw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na sabula gɛlɛya n'a nana togo o togo adamadenw na aw seginna ka taa Alahu subahanahu wa taala ka kumakanw ma
ani ka taa ka kira sanuman ka kumakanw ma ka bɛnw sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ ka waleya i n'a fɔ a fɔra cogo min na a ka ca Ala fɛ aw mako bɛ laɲini ni hɛrɛ min na o bi sɔrɔ o tuma a b'o cogo kelen na an seginna ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ ka kelenyaw sabati an ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye jamana in a bɛ tila ka segin hɛrɛ ma o tuma lafiya fana o bi sɔrɔ a kɔnɔ Seyida foyi tɛ sɔrɔ ni bɛn tɛ adamaden Seyida y'a fɔ sisan n'aw farala dɔrɔn fɛn bɛɛ bɛ taa k'aw da wa n'aw bɛnna fana a ka ca Ala fɛ hali n'aw ma fɛn bɛɛ sɔrɔ a ka laɲini caman bɛ sɔrɔ bɛn de b'o kɛ o tuma an ka segin ka taga bɛn ma o tuma o de b'a an bɛɛ lajɛlen nafa wa o de fana ye hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen kan wa o de fana bɛ laban alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala de tanu ka an ka nin marimatuba ninnu fo u ka nin walanda sanuman ninnu na u bɔra ka walawalali min di an ma nin sisan an bɛ Ala deli u y'a bɔ dɔnniya min na Ala ka dɔnniya ninnu jidi Ala ka n'u nafa n'u ka dɔntaw ye ka dugawu don ta nin waati in na an ka jamana Ala ka basigi ani bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna na cɛbɛn ani kanbɛn Ala k'o nati a kɔnɔ ani silamɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'an ka foli ani wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'aw sɔgɔlen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan ka da waati na a cogoya kan an na aw bila nin yɔrɔ in na an b'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ nata shukran lakum wa barakallahu fikum ma as salama